Jatigɛ wale tabaw olu kɔni ye bingalikɛ wale dɔ ta ka ɲɛsin Bamakɔ Lamini dugu fila ma. Gawo ye jagobatigi dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ale kɔni porogotɔla ka bɔ jatigɛ wale taba dɔw bolo. An sɔn ko dugu dɔ bɛ yen ko Kobe, cɛ marifatigi dɔw ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin dugutaga mɔbili dɔ ma o yɔrɔ in na yen nɔ. Ale ni Bamakɔ kɔnɔna la hippodrome na, fintigiw olu ye maajugu 4 minɛ. An balima an bɛna ni kibaruya ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an bɛ tarata donna janvier kalo tile 3 san 2023 kɔnɔna la. An ka bi kibaruya fɔlɔ o kɔni bɛ tali kɛ Segu sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kasela ale ni Marakakungo, cɛ marifatigi dɔw kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin Kasela ye péage kɔni ma. Wa o fɛnɛ kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko o waati kelen kɔnɔna la ko Marakakungo ye sapeur pompier ka yɔrɔ ko bingalikɛ wale dɔ fɛnɛ taara ka ɲɛsin yenkaw fɛnɛ ma. O hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko maa 4 olu bɔnɛla u ni na. Duguden 2 ale ni sapeur pompier 2. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni jatigɛ wale taba ninnu ko u ka tiɲɛli kɔni ma dan o dɔrɔn ma. Ko u tilala fɛnɛ sapeur pompier mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka siyɔrɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ ka taa bila olu la. Wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ u tilala tuguni ne ka mɔbili 2 fɛnɛ jeni. Kibaruya wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maajugu ninnu kɔni ko u taara ni sapeur pompier mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn kelen fɛnɛ ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni jatigɛ wale taba ninnu u kɔni ka ni barajugu ninnu kɔni kɔfɛ ko u kɔni bolila ka jigin tu kɔnɔla la. Dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko Tɛnɛndugu ko jatigɛ wale taba ninnu ko u kɔni ye o sira ta. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wele bilala Mali fintigilakaw kɔni ma ni olu ye u senfa ka se nin yɔrɔ kofalen ninnu kɔni na ye. An bɛ waati min na i ko sisan ɲinini baaraw kɔni bɛ sen na, kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da u tulo kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jiginni kɔfɛ bana caman kɔni de bɛ yen nɔ ni minnu kɔni bɛ se ka musow sɛgɛn. O hukumu kɔnɔna la jiginni bana min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye sugunɛji bɔn ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ baɲumankɛ tɔn kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Grefa ye, ale kɔni ni diɲɛ tɔnba olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma baaraw hukumu kɔnɔna la. Olu ye dɛmɛ don muso 4 ale ni 38 kɔni ma ni a yirala k'a fɔ ko jiginni kɔfɛ sugunɛji bana min kɔni bɛ musow kɔni minɛ ka olu kɔni furakɛ ka bɔ nin bana ninnu na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu ko a tako 24 na o kuncɛ la décembre kalo tile 31 san 2022 kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni ONG ale kɔni ka wulikajɔ kɔni kun tɛ dɔ wɛrɛ walasa cogoya min na jiginni kɔfɛ muso minnu kɔni bɛ garisɛgɛ nin bana ninnu na ka olu kɔni ladon fo ka taa se u ka kɛnɛyaliw ma. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Gawo jagobatigi dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale kisila ka bɔ jatigɛ wale tabaw olu kɔni ka tɔɔrɔya ma. Kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ Tɛnɛndo janvier tile 2 Gawo jagobatigi dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Abulaye Adama ye ko ale yɛrɛ kɔni tun bɛ dugu kɔnɔ ko Gawo aéroport yen fanfɛla la ko jatigɛ wale taba dɔw kɔni de filɛ ka u kun da nin cɛ in kɔni kan ko u kɔni tun bɛ fɛ ka nin cɛ in kɔni minɛ ka taa ni a ye. Nka nin cɛ in ale yɛrɛ kɔni kisila nin jatigɛ wale taba ninnu ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛnɛ ko nin kɔni tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Gawo ni ɲɔgɔnna ta ko nin waati laban na ko ni ɲɔgɔn 3 de kɛlen filɛ ni ye ka tugu ɲɔgɔn na. Ko wa o waati kelen kɔnɔna la Gawo fɛnɛ ko kɛnɛyaso dɔ da la ko GMS mɔgɔw ni o ye polisiw ye olu kɔni ka mɔbili dɔ kɔni kun jɔlen don nin kɛnɛyaso in kɔni da la ko jatigɛ wale taba dɔw kɔni fɛnɛ kun kɛlen bɛ ka labɛn kɔni sabati walasa cogoya min na u bɛ se ka o bolimafɛn in ka o kɔni suɲɛ ka taga ni o ye. Nka a yirala k'a fɔ ko ni jatigɛ wale taba ninnu ko u ka nin wulikajɔ ninnu kɔni si ma se ka sabati Gawo kɔnɔna la. Nka o bɛɛ n'a ta dugudenw olu kɔni hakili sigilen tɛ sabula olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ kɔni bɛ ka fara lakanabaliya kan hali bi. O hukumu kɔnɔna la o ye a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ u ka labɛnw kɔni sabati walasa cogoya min na dugudenw olu n'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakana cogoya min na. Kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye hippodrome kɔnɔna la yen polisiso olu kɔni ye majugu maa 4 minɛ sabula ninnu kɔni binna waliden dɔ kan. Kibaruya min sera ma olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko cɛmisɛnnin 2 kɔni ko olu kɔni taara muso dɔ kɔni ka so ni ka taa ni muso in ka ale kɔni ka baarakɛla kɔni minɛ ka taa ni a ye ko u kɔni taara ni nin denmuso in kɔni ye ka sɔrɔ ka taa bingalikɛ walew ta ka ɲɛsin o ma ko nin denmuso in o kɔni sira u bolo yen nɔ ko wa u ma da o ma olu kɔni tilalen u mago ɲɛlila nin denmuso in na u tilala ka u terikɛ 2 yɛrɛ kɔni fɛnɛ wele olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kana ka bin denmuso in kan ko wa o kɔfɛ u tilala tuguni ka nin denmuso in ta u binna mun kan ta ka taa o bila o ka patron kɔni ka baarakɛyɔrɔ da la. Nin denmuso in ale kɔni ye kuma kɔni ɲɛfɔ a ka patron ɲɛna olu kɔni fɛnɛ wulila ni ka taa polisiso kɔni na ni ka ni maa ninnu kɔni wele bɔgɔ jeni kan. O hukumu kɔnɔna la fintigilakaw olu kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni daminɛ fo ka u tɛgɛ da maa 2 kan. O maa 2 kɔni minɛlen o kɛra sababu ye fɛnɛ maa 2 wɛrɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tilala ka minɛ ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko muso kelen yɛrɛ kɔni kun sen bɛ a la. An bɛ waati min na i ko sisan ninnu kɔni ka koɲa dila sigida 2nan ye kiribulon tigilamɔgɔw ma walasa u ni ɲankili ka kan o bɛ se ka da u kan cogoya min na. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.